Mali tungarake mɔgɔ kɛmɛ ani 35 olu nana ka bɔ Tunisie. Mali transition ɲɛma colonel Asimi Goita o taara Burkina jumadon. Gawuni Kidal cɛla la Croix Rouge barakɛla 2 majugu dɔw ye olu minɛ o yɔrɔ la. Ale ni Mali ɲɔgɔlɔn bɔlanba dɔ ni o ye Fanta Kulubali ye. Ala y'ale ka kalifa minɛ la ni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn ni FC ye. An balimaw an bɛna ni kibaru ne walanwalaw ye an ka bidon kibaru kɔnɔna la. Sibrido marsi kalo tile 4 Mali ministre des anciens commandants ni ale kɔni tun bɛ ka premier ministre ka o kɔni nɔrɔ bila. O kɔni wulila ka taa aéroport international Modibo Keita la ka taa Mali tungaranke mɔgɔ kɛmɛ ale ni 35 olu kunbɛli la. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko ni waati laban ninnu na Tunisie jamana kan gɛlɛya caman kɔni talen don ka ɲɛsin faranfinw ma yen nɔ. O hukumu kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan walasa cogoya min na Mali jamanaden minnu bɛ yen nɔ ni a ka di minnu ye ka seginni bɛ se ka nɔgɔya olu bolo cogoya min na. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ni OEM ka dɛmɛ ni maa ninnu kɔni sera ka se yan. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko mɔgɔ 260 ko olu kɔni ye u tɔgɔ sɛbɛn Nali lisi la ko nka ko wa o mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nalen filɛ nin ye ko muso 25 tun b'a la ale ni denmisɛnnin 13. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko hali bi cɛsiriw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na maliden minnu bɛ Tunisie jamana kan olu bɛ se ka segin ka na Mali kɔnɔna la cogoya min na. Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a ɲini Mali ka représentant min kɔni bɛ Tunisie jamana kan ni o y'u ka ambassade ye ko liste min kɔni bɛ yen nɔ ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na Mali kɔnɔna la ni olu bɛ taa u tɔgɔ sɛbɛn a la ko o liste kɔni sɛbɛnni ka to sen na hali bi. Ko sabula ko ni nali kɔni ka di mɔgɔ ye ko fɛrɛ bɛ tigɛ olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka se Mali kɔnɔna la. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko ministre des anciens combattants ni o ye Sadio Kamara ko ale yɛrɛ kɔni kelen kun tɛ nin yɔrɔ in na. Kɛnɛya ministre fo ka taa se baarako ministre ma ale ni maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ministre fo ka taa se ministre caman wɛrɛw ma ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa ni maa ninnu kɔni kunbɛn aéroport international Modibo Keita la. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni kunbɛnlen aéroport la ko u sina ni u ye ministère ye maison d'accueil la walasa ka dɛmɛ kɛ u ye ni mɔgɔ ninnu u bɛ se ka segin u ka so cogoya min na. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko nin don kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nɛgɛ kaɲɛ 14 wagati ko maliden 51 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra Uganda ale ni Angola ka se Mali kɔnɔna la yan nɔ. Nka olu ka nali hukumu kɔnɔna la ministre so bɛ yen nɔ ni o ɲɛsilen don maliden minnu sigilen don kɔkana ma o ka secrétaire général ale ni haut conseil des maliens de l'extérieur olu ɲɛmaw wulila ka taa ni maa 51 ka olu kunbɛn. Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kɔni dayɛlɛnnen don jamanaden bɛɛ lajɛlen ko ni a kɔni ka di fɛn fɛn ye ka segin ka na Mali jamana kɔnɔ ko fɛrɛ kɔni bɛ tigɛ olu bɛɛ lajɛlen ka segin ka na. Mali transition ɲɛma colonel Asimi Goita ale ye tile 2 dugutaga dɔ kɛ Ouagadougou. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ Burkina Faso yen faaba kɔnɔna ni o ye Ouagadougou ye. Mali transition ɲɛma ale kɔni wulila ka a kunda yen kan ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɔni kun ye ale kɔni ka visite officielle fɔlɔ ye Ouagadougou. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko colonel Asimi Goita ale kɔni selen yen nɔ ko Burkina transition ɲɛma ni o ye Ibrahim Traoré ale kɔni wulila ni ka taa Mali transition ɲɛma ka o kunbɛn. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko colonel Asimi Goita ale kɔni ka nin dugutaga in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na ale ni Burkina transition ɲɛma hakilina falenfalenw kɛ jamana mara lakana fo ka taa se sɔrɔ ni yiriwa ma. K'aw hakilila jigi k'a fɔ ko ni jamana fila ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ hukumu kelen kɔnɔna la ni o ye camancɛ fanga ye. Ko wa ni tile 2 voyage in kɔnɔna la colonel Asimi Goita ale kɔni farala Burkina yen président kɔni kan ni ka taa FESPACO ka taa o kɔni ɲɛnajɛ ka o datugu ni o kɛra Sibrido marsi kalo tile 4. K'aw hakilila jigi fɛnɛ k'a fɔ ko FESPACO Mali kɔni ne kun ye o invité d'honneur ye. K'aw hakilila jigi fɛnɛ k'a fɔ ko novembre kalo la san 2022 kɔnɔna la Burkina ye camancɛ fanga ɲɛma o yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila ka se Mali kɔnɔna la yan nɔ. Ko ni wulikajɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen hakilina kelen ye walasa u bɛ se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka jatigɛwale tabaw kɔni kɛlɛ ni ka se ka lakana k'o kɔni sabati ni jamana ninnu kɔnɔna la. Gawo ale ni Kidal cɛla la cɛ marifatigi dɔ olu kɔni ye Croix Rouge ka o baarakɛla 2 minɛ. Kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ Sibrido marsi kalo tile 4 ko Croix Rouge baarakɛla 2 ni ninnu kɔni tun bɛ ka bɔ Gawo ka u kunda Kidal kan ko cɛ marifatigi dɔw kɔni ye sira da ni maa 2 ninnu ye ne ka sɔrɔ ka u minɛ ka tunu ni u ye. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko ni maa 2 ninnu kɔni tun bɛ ci min na ko nin kɔni ye laadalaciw de ye sabula Croix Rouge ale kɔni ka baara ɲɛsilen don ka don mɔgɔw jigikɔrɔ Mali kɔrɔyan fan fɛ kɛlɛ o kɔni ye dankari kɛ maa minnu ka hakɛ la. Kabini san caman Croix Rouge ale kɔni bɛ nin baara in na Mali kɔrɔyan fan fɛ. O hukumu kɔnɔna la Croix Rouge baarakɛlaw olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ a laɲini u baarakɛɲɔgɔn ko o kɔni ka bila teliya la. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko ninnu minɛla dugu min yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o ye Kasabare ni o ni Gawo dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔni cɛla o bɛ kilomɛtiri 100 ale ni 10 ɲɔgɔnna bɔ.
kawla dona ka fo ko ngunun kan do ko ne ayire ka fo ko mamunun ko dum minale flene ko Burkina be kelem mbay ala aleni dugore ma nga Croix Rouge mo ko ulu yere ko ne ayire ka fo ko ulu ko ntena udase o yoroma ko sabla ulu kon nga la yini ne ubese ka uga barakela ka ulu ka hake ula kana ci yamna ka hakilla jiga fo ko ni minale waliyam ko flene ko nunu ko nimbe ke mali koroyen fan ko fe aleni a chamancha bulu fe ka chaya sabla ali labayna janvier kalo clé mugan saba OMS o barakela do ko nu minela minaka nga février kalo clé sabayna o che uklala kata o era ko fene labla ga o dondala bashi ko ni mani che soro o kama Croix Rouge mo ko ulu era ko fene be ka alanyini ko ulu ko ni barake nyogon flanu no ko u ko ni ka labla teliala mali nyogolon bola pado Fanta Kulubali ni bela jelembe ale do FC la ala ye o ka kalfaminala kibara misrama ulu ko ne ayire ka fo sibrido marse kalo klenani ko Fanta Kulubali ko o ko ni kun mangene ko ala ye aka kalfaminala ka keni sibrido yi kawla dona ka fo ko karido marse kalo kle duru ko aka jenejaw ko ni kala amdalay kawla dona ka fo ko FC ale ko ni kun joda ka bon ko sabe mali nyogolon ko la sabla kabini samba kle ale ni keme wono toni bishegini woro wati nunu ulu ko ne uga nyogolon bo sebe soro ni o kɛra sababu ye ni muso yen ale kɔni ni ma caman kɔni jɛla ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn bɔ hukumu kɔnɔna la a ka seko ni dɔnko nin baara in na o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ɲumanya a ma ni a ye baara caman kɔni kɛ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la k'aw ladɔnna k'a fɔ ko a tun bɛ baara kɛ fɛnɛ haute autorité de la communication na ko wa o fɛnɛ kɔfɛ a tun ye projet dɔ yɛrɛ fɛnɛ ɲɛmaaba ye ni o projet tɔgɔ ye ko acte 7 k'aw ladɔnna k'a fɔ ko FC ale kɔni kun man kɛnɛ o bana kɔni laban nana kɛ ni saya ye o tuma la an bɛ duwawu kɛ ala ka a dayɔrɔ sumaya ka fara silamɛsiw kan an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la